Ok. Salaam alaikum, Salaam alaikum, malidão. Ok, salam alaikum, salam alaikum, ambalma malion, amba o foca o a bal makeni ou denge do a marasi la juri chersher. Ka yini ou fe nou kasro ou beyan ay video partaje ak a kerpla ak a jemja ay kerpla ak a jemja paske ou donenbe anga video sinyale lela ou delenba sinyale lela ay video partaje facebook group ou bau ka aga partaje group whatsapp ou kono pou ki ou kanase ka anga video ou ka a sinyale ka. Sababouke Amena kouman mwen fò bi an nafa akabbo kòj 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 kòj. An bora revelasyon do de kan amena kana olou fò. Dja sè de ou kelembe an ganyan la oube boga boga la di joror. Kouba an otorite ou boga boga koube plenti dou kama es li ya fò mou. Se peyi la koube plenti dou mali kama se peyi la an otorite ou. Ou beka ou bra bra ke djidj koro. O teme len kon, Iva e ka fotouni, Vala. Voilà. O teme len kon, Iva e ka fotouni, Anbora nouvel lwere kalama, E ko Espiondo, afon, kou fransi espion do, Esi ya foun, Kou mnen la, Kou klala kayri lache, Am nan da do kou kou fnen la. Ale ni revelasyon, Badem, badem, badem e beja, Mali e plenti moun do franse kamani, pet gile mese de ou la. A mena an dadou, okou na founi nou nou chakmana, eski ya famou. A mena proposition do ke, pouke mali bise ka bose de ou la rapidman chokou mena, seno ou beka jan fay labe an kamade, an genan siki. Jan fay ka ansro, an akon, ka jan fay antisipe, an genan siki. balimakɛ ne bolo volume kaynɛ mo je pens kle vlm bon vlmb danil l lmbd donk ni janfa baden le labɛnnin bɛ sedao kɔnna la malima esiy' famu plentiko projɛw olu bɛɛ bɛ a la kod'ivoire ka dosie bɛ a kɔnna la ani ko spiɔn dɔw minɛla an bena ni temenunu de dévlopea balimakɛ ni aw dengɛfɛ a barasila jurshercher don ne mɔgɔ bɛ fɛɛ min na O de partaje, o de e ka kerbla, o de e ka shemcha. Ka shek tiyan mi aydara nga sherefouke, kankouman tenro don li la gansan. Sherefouke, kama kou fura tige a folen beyan. Ala a gardje ke fura la fura mi na kayim pana bade ma tansyon djabeti foudimi rendimi. Sherefouke ka nimro e, 68-78-03-03. O teme le waman a belebele foushek ou lasana kane, belebele dalembe sekou. dɔnibagaw u dɔgɔyara mali kɔnɔmɛ dɔnibagaw ma banɛ kelenkelenni b sɛku lsn kanɛ nunu boll anayo n' ɲɔgɔnnakaramɔgɔ camanbey minnu be dogla kɛnɛkan u beka dwaw kɛ maliye dnk ka min fɔ an katoritew y'a bek k kɛ a la sr lasn kanɛl n anɛ ayemali dɛmɛ i bɛ ka mali waa bɛkamli dɛmɛ Francis kana seka don ɔrɔ sɔrɔ mali kɔnna la A folen do, bouye a idara folen do. En souman cherep, madan a idara nou. Aleni soufi blal nou. Ou pek a folen beya. Ka chek ou lasan a kane ga mou gwa dam do fo. A pou wakar nabe kate ou folen beya. Ou temele mwa sego otorite moral a fane ga folen beya. Ka sego djele konti ke fotijan kou etan a fane ga folen beya. A ah, mou gwa bala folen mwen mwen, je pense ke folen ka mwen kanyen. Mwen kanyen kreal sa. Je pense ke folen mwen kanyen si sa. A mwen wati mnena. bllymppa n an l an ka folila an b segian kaseu rafo katvisiw mɔmɔb kamldmɛ anbɛɛɔ nb n an be do an ka sujɛtkɔnnla malidenw an bɔra revelasiɔn dɔ de re kalama o revelasɔn a ya sɔrɔ kunnafonidi sɛbɛ jumɛ na o de y jenafrike ye ma le payi mɔgɔ olu de y' bla jenafrikko sommet extra ordinaire min kɛra lomɛ fo u ye abdulaye jɔ wele ka taa jaa jaa ko sedaw dimine ba de do mali kɔnɔna ko ko la ko sedaw dimine ba do mali kɔrɔ k'u dimine do laginɛ kɔrɔ k'u ko ko mali ni laginɛ k'olu de bɛ ka sedaw se maloya ma k'olu de bɛ ka sedaw kan sɔsɔ k'olu de bɛ ka kɛ sababu ye ko sedaw jamanadenw k'olu bɛ ka ban sedaw la ko mali ni laginɛ ko ni sedaw ma fɛɛrɛ ɲini ninnu na. A kou beke sababouye kou ka sede ou malou. Donk sede ou, a ka solisyon kon na la, ou beke ferou deke, kou drou drou ni nye la, kou beke laide, kou bi se ka sanksyon bat ta chou jume na ka api malika. Ja sede ou be laben e la malikama, don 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 don, sede ou tan nye de. Kou bi kou laben malikama, kou ga mali sanksyone eski ya fomou. Ka sanksyon ekonomik bi anga, Sanksyon ekonomik mi nan yon ma delika ke Kose da ou bo bara la bende la Ode sen fe Ko do bega ngonon ngonon kouma fo Ko purke ka nga otorite ou baga baga Piske yon beba do mali kou deta kera Gine kou deta kera Kou ka afo eski ya fom Kou ni chef deta flan nou nou Kou ka nou nou poursui se peyi la Kou ka tani nou nou se peyi nyema eski ya fom Kou ka tani nou se peyi la Kou kou kiri kou pasye kou aktuelman Kou ni mali re takal laje Ko populasyon sivil peka sa, ko populasyon sivil peka tonyon, ko degou meka bi populasyon sivil kan, ko donk sede ou kon nala, ko mwodo ou bala, kou ka tanen mali otorite ou ye, se peyi nye man, kiri burakou nye man. Ko a sepo bouke, ko mali peka sede ou malo, an menm tan touni ko dja mali e plenti min do fransi kama, a a ko plenti di gileme sede ou la. Ka e plenti min do fransi kama, ko sede ou desele meka sounan ko plenti kama, sedaw ɲɛmɔgɔ n'o ye an balo o ye esili ya famu asimi gɛta wele k'a ka plɛti retire mali ye kankarida ye k'a kana a wele nin fila kɔ. mali ko sedaw ma sedaw ɲɛmɔgɔ k'a kana le wele tuguni k'a ka plɛti retire ka bɔ faransi ka ma ko n'u ya wele nin kumala tuguni u sigilen tɛ ni diɲɛ ko o ko ye k'o bɛ bɔ a lin, malatuni, Dung, la. dɔnku u digilen b'a do sedaw la u ye inaw afirikɛni fana ci asimi ma k'a ka plɛti retire.

a be ta ni plenti ye fɔ a dan na ko fɔ mali ni fransi ka sigi kafr kɛ ja ko seedao klenbɛ koye ko miliain k mali jɔnna olu la ko mali ma olu boya ko mali bɛ fɛ ka olu sky'a famu ka olu de malo ko mali bena kɛ sababu ye sedao jamanaw dɛ k'u ka jamanadnw benb tt k jmandnw tbentigɛchdtawl pasko kun sanksiyɔn min bi ml kma aw ɲɛtla awaati a sanksiɔn na Fara fina be, fara la, nyo kon ka, fara fina peplu be ko kose da ou ka sanksyon wile gabo mali ka. Ko sanksyon yon kam ake sharia kono, ko sanksyon yon gada damatema ye, ko sanksyon yon kose inimen, enjistifiye, e degradan. Don o de sen fwe, kose da ou be fwe ka reaksyon minge, kou be ka laben eke, e si yavon kou ka sanksyon ekonomik bataka api mali ka. Gen Afrik de Boranin kou na fon nou nou nouye. Kou ka sanksyon ekonomik bat aga api Malika. An menm tan, kou ka asmi nou nou mpaka paka. Alen en Gine, kou be tanou ouye se peyi la. Yoro, nou nouye militer ouye. A ou nye tet ma be Fransi be galon teke la. Kou populasyon sibil be ka faka. Kou drwa de lom teka resfekte. Kou msou be ka viole, dja dja ou be feka seda ou itulize an kama. Kou seda ou ka plentire do Malika ma. E men nou nou mwen. A ou ni alache. An be ka boni kalama.

mali taara faransi est ce que y'a faamu perewu ninnu bɛ an bolo mali ka taa o perewu ninnu dankɛnɛya asambile kɛlɛ kan sedawo siranniba de do surtout salon salon sokɛli taara kuma min fɔ faransi ma n'a ye sedawo jigi tigɛ aw sirannen bɛ mali kana taa o kuma kelen sugu o kuma ɲɔgɔn sugu fɔ faransi ka ma ka taa a ka perewu dankɛnɛmaya est ce que y'a faamu faransi ma onu ka sigi kɔnɔ asambile général la sedawo sirannen bɛ u haminen bɛ u jɔrɔlen bɛ nin bɛɛ ye.

I vwadon fwene go konou bina sede a ou dadou ou la, koni mali ma ou bla, sede a ou ka mali sanksyone, sede a ou ka mali djanyi. A okman, koko te digi tse kono bala meni a ta a kono la, a adusube bore. Okman, i ba kalama kou digi la asimina fwaka wato ti. Na wakili bala, mali kou mena bouyan fen veda solda nou nou nga mali ou bouyan bouy. A partir diyer, mali kou go solda mounou menela.

Quoi, il voit sanction d'amarre, parce que quoi d'y voir, t'es, ou ben fait qu'à profiter quoi d'y là, en réalité, ou ben fait qu'à embargorer, puis mali quand on est, quand mali traduit ces pays là, quand mali et ces pays là, et c'est à fond, quand mali, en a dirigeant nous, quand plein tido, parce que l'organisation, c'est l'organisation, organisation, diamana non, nous ferons la a plein tido, chef d'état, quand même, en a yon en a plein tido, donc, vous, baralé là, Donk ibarbe fek ya iddo ode kofen kwa seda ou ka presyon ke mali ka mali ka seka ou nou ka solda ou libere. Nen mali mason, oube sanksyon bi anga, nen mali mason, oube fek ou ba nga otoruto ou totye kwa tradu an jesis kata ou jou sepeye nyaman. Aba kalama fransi ka kabakou plan ou ka djine plan ane seda ou ka kabakou plan a ka djine plan ode dangene ma alen flenye eski ya fam ou aounye koron mali donk. Donk namen konteksi la I amɛ mean sitiatiɔn na see jumɛ mɛ mali ye mali be, ka ka mune kɛ neɛ bɛ mɛ ka rumɛr minumɛ mali bi k'ilabɛ seedeya bɔl am pask knasimɛ diskur min kɛ ko hali seedeya ka mali dɔgɔya dɔrɔn km dɔrɔn tɛrɛ kuu ka andɔgɔya dɔrɔ u ka fɔ ko al mali mayi ka bɛ i yɛrɛ sama abɛ mali tagabɔ sdyal ni mli bɔra salsda bnsea tɛne wa ni mali bɔra seedyala dine fɛnɛ bɛ bɔ

Oba ira ka fwo, mali ni gine, oubeke teke di nyokoma minge, a teke, Sidaoula, continue, teke na, di nyokoma anna fwa be kanya. Niyaya abeke di ki seda ou la, okora abeke di ki fransi la. Don oba ira kou mali ni gine ka kontine, teke di nyokoma la. Mali ni gine ka kontine, eske ya fwem kooperasyon la, mali ka kontine, an akwa di vwar por blan, an nye shen gine por man. Ali Senegal an ou portoy, paske makisal, al sa ale kongle na madon. Makisal non ome dublo jere la. Tanto e ba fwe mali fwe, Tantôt, il va fauter mal. fasse. donc mal. Il continuer même une fois à la relation avec la Guinée. Malika continue à la relation avec la Mauritanie. vous donner mes révélations de Kawi. il y Tela à la Mauritanie. Mauritanie Fenana en fait un Mauritanie accord aussi union Nyon Notamment terrorisme. terroristes, est là? Notamment est-ce qu'il y a un cabonné minoyé Mauritanie à donner minoyé Malila cabonné minoyé Malak en Mauritanie

mali b'i retire guiné b'a retire burikina b'a retire nin jamana saba et puis si ya funu nin jamana saba bɛ jɛ ka mɔnɛ kelen kere u bɛ mɔnɛ kelen dun a mɔnɛ bɛ girinya wa u jamana i b'a ye coopération mɛ intensifie u ni ɲɔgɔn cɛ mali k'i teliya terɛsira min b'an ni guiné cɛ u ka terɛsira in boli teliya joona ni terɛsira in dara san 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 gɛlɛya ni degun fan bɛɛ bɛ mali kan a bɛ ban an bɛ guiné port an b'an servir o la en même temps mali ka projet dɔ labɛn.

On voit que la maman révélation de au foyer. le Mali produit 75 tonnes d'or. 75 tonnes d'or, sangonon. Oh, on a 19 000 et quelques milliards. 19 000 et quelques milliards. Mais là, le Mali, les ministres, 500 milliards. À l'antémil, ils seront. 500 milliards, Entre 1000 milliards, et Donc, nous avons nationalisé. On a, a nationalisé. 19 000 et quelques milliards.